Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Père Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est ça. Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doudri, ni wari dafara est passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ate. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Dun wara ta de. O ko ni kuma ta la sa. E ka sama mone to yi. I yɛrɛ ta. Sita. Sidi ka numéro filani. Wari ci. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mone, ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone, ni y'anw Maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan. Jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw ka na aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS.
Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 75 ngo 98 17 76 45. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est bon trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan. Jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw, i n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Biye ntɛnɛ novembre kalo tile 18
san 2024 aw ni sɔgɔma. Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka sababu ɲuman k'an ye, si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an n'aw ma, Ala k'an ka jamana kisi, Ala k'an ka jamana tanga. Keba i Jalo, an fila bi a sɔgɔmada in na, don bɛ ŋana si man ca. Bi sɔgɔma an bɛ don ni kibaruya duman ye Keba. K'a daminɛ janvier kalo nata in na, ne e n'i ka telefɔni taara Burkina walima Niger, a bɛ kɛ k'i bi yan. I bɛ SMS ci cogo min n'i ka crédit ye cogo min, i b'a ci n'a ye o cogoya kelen fana na Burkina ani Niger. I ka internet, i ka forfait min bɛ k'i kun, i bɛ baara kɛ n'a ye komi n'a sɔrɔ i bɛ Bamakɔ yan, i bɛ Mali fan tɔw la cogo min na, u b'a fɔ o ma ko roaming free. An ka jamana saba in sera ka o baara kɛ. Décision Keba o taara semaine numérique dɔgɔkun kelen min sigilen don bɔlɔlɔ sanfɛla la Burkinakaw fɛ yen, AES jamanaw u y'o baara sigi sen kan ye. N'u bɛ taa an bɛ bɛn o. N'o tɛ ne taara n'i ka téléphone ye mɔgɔw fɛ yen ko f'e ka puce ta, e k'a falen e k'a kɛ tan. Donc n'an saba y'o daminɛ a na kɛ maa wɛrɛw na se ka fara o fana kan o. Keba diɲɛ bɛ ka taa cogo min, maaw bɛ ka wuli ka fɛnw de ɲɛɲini o. Mali kɔnɔ yan, Segu mara la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔnɔ fanfɛla la, foro dɔw jenina dɛ Keba. A n'a malo, a n'a balo, bamanciwale ni ninjuwawale Keba olu fɛ. Total bolofara min b'an fɛ yan, e ko yenkaw olu ma dɛsɛ ka ban. Ko yen kɔni baarakɛlaw ni baaratigiw olu karilen don ɲɔgɔn na Keba. Gouvernement fana taara yɔrɔ yɛrɛ datugu k'u ma impôt sara. O dun y'a sɔrɔ baarakɛlaw fana diminen don u kɔrɔ. Mali ni Nigeria, yaasa ka Nigeria maa mafalen olu ka nali kunbɛn an fɛ yan Keba, Nigeriakaw ye mɔgɔw bila ka na u kana kɛnɛ furan yanni nali waati cɛ. Malien minnu bɛ Allemagne, u ye CFA wari 2,000,000 ani 80,000 u y'o di ko k'o di wolomasiri tabaw ma. An fɛ yan, ŋanaw ka balontan ɲɛbila balontan na sa fɔ ma ko super coupe, joliba ale gagné kunu 2-1. Aigle olu bɛ Bamakɔ yan ni waati in na, u ni Eswatini bɛ jouer sini. Équipe 19 minnu y'u ka billet sɔrɔ ka b'a Keba, ana olu tɔgɔ di. Seko ni Dongo kɛnɛ ka Sotigi Kuyate tɔgɔla jɔnjɔn min baara tun bɛ ka kɛ Burkinakaw fɛ yen, an ka ɲɔgɔlɔnbɔla n'o o ye an ka actrice ba in ye, Fatumata Kulibali ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko FC. Ale wulila k'i jɔ ni jɔnjɔn 2 ye o kɛnɛ kan ye. Ana tila k'an da don nin bɛɛ la Keba, k'a ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se k'a faamu cogo min. Bɛɛ lajɛlen bisimila, Jani ale sanfɛ. Keba, bamananw ko i b'a dɔn fɛn bɛ se tiɲɛ na, est-ce que o fɛn yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ? O fɛn tɛ yen, foyi tɛ se tiɲɛ na. Anw ka cɛkɔrɔbaw ko an ma ko n tɛ bɛ se tiɲɛ na, n sɛbɛkɔrɔ tɛ o bɛ se tiɲɛ na. Keba, garizigɛtigi de bɛ ji feere danganda la. Ni fɛn min bɛ maa kun kan, o de b'i kunna siri. Mun b'an kun kan, an ka siniɲɛsigi. Keba ka diɲɛ sobagiri, ka diɲɛ ɲaami, ka diɲɛ kɛ tancogo in na, magobatigiw minnu ye diɲɛ boso kabini guerre 2nan banna, olu ti dɔwɛrɛ la u ka jamanaw siniɲɛsigi o ɲɛsigili sen kan. Keba i taara diɲɛ fan o fan, maaw b'u yɛrɛ ka kan de fɔ.
ni diɲɛ magoba cogo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ na ni maaw ye maa minnu bɛ a yɛlɛma u ka kanw na u ka kanw yɛlɛma u ni maa minnu bɛ kuma u bɛ se k'a mɛn cogo min anw ka degun fɔlɔ ye mun ye an y'an ka kanw bila kɛrɛfɛ ka baara kɛ ni mɔgɔw ka kanw ye a kɛlen don ka anw bila kɔfɛ bi i bɛ fɛn caman ta k'a lajɛ keba i tɛ taa fa ni nafa ye a la i t'a faamu i t'a dɔn mun don sabula maa min ye walikan kalan a bɛ miiri o kan de la a bɛ baara kɛ o kan de la a bɛ jateminɛ kɛ n'o kan de ye fɛɛrɛ minnu sigira n'olu bolo a bɛ taa o taabolo de fɛ hali n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kuma dɔw la a ti mago ɲɛ keba anw ka denmisɛnw olu ka siniɲɛsigi an ka jamanaw olu ka siniɲɛsigiw an ka kow kɛcogo a n'an ka maanifinya kɛcogo anw yɛrɛ tun bɛ cogo min n'an y'o bila o ye a kɛ bi an yɛrɛ t'a dɔn an ye min ye an bɛ arabukan kalan ka diinɛ faamu ka seli ka kiyama ɲini an bɛ walikan wɛrɛw kalan ka diɲɛ marali cogo ɲini ka ko wɛrɛw kɛ ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ ka ɲɔgɔn degun ka tila tuguni ka tila k'an sigi ka ɲɔgɔn kiiri dɔ kɛra walikan kalanni na a bɛ ka degun min se an ma bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la bi keba mun bɛ yen k'o ka jugu o de ye kalanta min bɔra ka kɛ sisan denmisɛnnin fitininw caman u nana k'u mago bɛ ekɔli minɛnw na an k'a dɔw ma n k'olu ka t'u tɔgɔ sɛbɛn ka na keba u ma se ka t'u tɔgɔ u yɛrɛ tɔgɔ u ma se ka taa sɛbɛn a minnu tɛ kilasi ɲɛnama na olu ye sɛgɛnmani ka taa se lise ma keba nin bɛ maa siran dɛ anw ko ko an ka se ka taa ɲɛ an bɛ ka mun dilan yaasa an ka se ka taa ɲɛ an yɛrɛ sinsinnaw an ka tabiyaw keba fɔlɔ dubaw kɔnɔna na tasa kelen bɛ sigi galama kelen bɛ bila a kan mɔgɔw bɛ mɔni min k'a di ɲɔgɔn ma dumuni mana sigi bɛɛ lajɛlen min na i bolo don minɛn kelen kɔnɔ aw tin bɛ don ɲɔgɔn na aw hakari bɛ don ɲɔgɔn na aw bɛ ɲɔgɔn cogo dɔn sɔgɔma a bɛ bɔ ɲɔgɔn kibaruyaw kalama yanni bɛɛ ka bɔ ka t'i ka ciw la tilela maa se o ɲɔgɔn na kelen kun don tuguni nka bi kuma tɛ duguba in kɔnɔ yan hali minnu yɛrɛ furulen k'u n'u muso n'u den dɔrɔn don olu bɛ dumuni kɛ bɔlɔn de fɛ olu bɛ balo bɔlɔn de fɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a fɔ a kana fɛn bila ne ɲɛ ne bɛ n débrouiller dugu kɔnɔna na yan ne na fɛn dɔ san k'o dun keba dutigi ti ye du min kɔnɔ dutigi ka kuma ti lamɛn du min kɔnɔ o du bɛ kɛ sini ye cogo di o bɛ kɛ du ye cogo di ka du to musow bolo ka musow ka ko bɛ ɲɛnabɔ b'a ye furu sira taamalaw kɔɲɔkɛlaw denkulikɛlaw tɛrɛmɛlikɛlaw ka tila k'a fɔ tuguni ko o muso kelen k'olu ka gwadon baara kɛ ka fara o kan anw dutigiw an denmisɛnnera dɛ an ma nin y'an faw la an ma nin y'an baw la an ma nin y'an ka maa taabolo si la keba ne bɛ tilen ko de f'i ɲɛna n ko an ka jamana kɔnɔna na i ye siya o siya ta i t'a ma siya si la ko maalankoloya de tun y'u taabolo ye i y'an ka jamana kɛ cogo o cogo i bɛna fɔ cogo o cogo nin siya in cɛsirilen a bɛɛ de kun cɛsirilen a bɛɛ de kun jijalen a si kun tɛ sɔn namara ma a si kun tɛ sɔn yuruguyurugu ma mun nana n'a ye an y'an yɛrɛ bila an ka kɔrɔlenw tɛ tuguni o nana ni kura min an tɛ ka se k'o matarafa wa bi bin ka jugu n'a bɛɛ ye o y'an ka siniɲɛsigiw ye n'o ye kalan ye keba n'i ye dumuni feereyɔrɔw ye kalansow da la n'i ye ekɔli karamɔgɔ ni denmisɛnninw ka kow kɛcogo lajɛ n'i taar'i sigi ekɔliso daw la ka denmisɛnninw bɔ cogo lajɛ n'i ye maaw yɛrɛ la hali a dan u donfini dɔrɔn ma keba anw bolo gouvernement kan ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la bi ala barika la kɔmatɛgisi b'an bolo an ka kɔɔri o bɛ an yɛrɛ bolo yan an k'a di kɔmatɛgisi ma a k'a kɛ cɛnin ye
keba an dafa jamanaw bey k'a daminɛ depuis den fitinini fo ka taa se lycée ma n'i y'a écoleden ye dɔrɔn fini fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye écoleden nka anw fɛ yan école Kassim Traoré n'a ka tenni don école Keba n'a ka tenni don Amaraka école n'a ka tenni don an bɛɛ lajɛlen sorogolen don ɲɔgɔn na finiw bɛ sa cogo sugu bɛɛ la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn dun a fɔ fana ko min ye kalanko ye o dilen don maa minnu ma o ye jamana ɲɛmaaw ye i ye kɛnyɛrɛ ye o i bɔra fan wɛrɛ fɛ o a bɛɛ lajɛlen ye kelen de ye Keba sabula u bɛ ɲɔgɔn dan kelen de kɛ jamana ale tɔgɔ la n'o bɛ yen munna ekɔliso ninnu tɛ bɔ zanni kelen kelen tenni sanw na ka tenni ɲɛnama ɲini k'a di bɛɛ ma bɛɛ ka se k'a san k'a don i den kan na Comatex ka baara kɛ dɔ ka fara sɔrɔ fana ka an ka jamana kɔnɔ an ka kɔɔri fan dɔ san kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ k'o tɛ bɔ ka taa kɛnɛ ma nin ko ninnu kan ka sigi sen kan parce que fɛn o fɛn n'i y'a sigi ka a to yen ten i tɛ jateminɛ kɛ i tɛ lakɔlɔsili kɛ i tɛ lasɔmini kɛ Keba ye k'a ta k'a lajɛ nin waati laban in na n'i ye an ka kalanko ta k'a lajɛ i b'a kabakoma dɔn école privée ani gouvernement école t'u ka kalan kɛ cogo lajɛ bani depuis ye i b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ anw ka jamana kɔnɔ kalan falenna cogo o cogo kalan taara sira o sira fɛ n'i ye ninnu fila da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko kalan kelen tɛ o dun b'a f'i ɲɛna ko gouvernement de bɛ programme di dɛ nka o kalanw o ni kalan min bɛ kɛ école faso yɛrɛ taw kɔnɔ u cɛ ka jan ko jɛgɛjɛla ni baji tigi tɛ ka kɛ kow la tuguni mɔgɔw t'u jɔ u jɔyɔrɔ la fɔlɔ école karamɔgɔ kelen dugu kɔnɔ Keba aw ka dɔgɔtɔrɔ don aw ka lettre sɛbɛnna don aw ka école karamɔgɔ don aw ka fɛn bɛɛ don faamuyali ta na sira fɛ a bɛ hakili jigin an ka Barilabugu cɛkɔrɔba ba dɔ la Jawoyi Jakite Ala ma hinɛ a la ale ka waati Keba ale tun y'a bɛɛ de ye bɛɛ tun ka lettre bɛ sɛbɛn k'ale to école karamɔgɔ la wa ale tun ye dɔgɔtɔrɔ fana ye ka fara o fana kan han awɔ a fɔ fan bɛɛ fɛ ko ne ko ten a tun bɛ dɔgɔtɔrɔya baara kɛ a bɛ mɔgɔw kalan yɔrɔ min a bɛ furakɛli kɛ a bɛ kalan k'u kunna a bɛ lettre sɛbɛn dugu ko fɛn fɛn bɛ yen ko o ye maa kan ka maaw ɲɛnabɔ ko min na ani ka bilasirali kɛ karamɔgɔ tun ye o de ye maître ɲɛnama olu bɛɛ tun bɛ ten i bɛ se ka i ka cɛkɔrɔba dɔw ɲininka Keba école karamɔgɔ fɔlɔ jɔyɔrɔ tun ye mun ye dugu kɔnɔ u b'a f'i ye nka an ye nin bɛɛ bila hali an yɛrɛ alamata anw ye an hakilinaani mun don k'a fɔ ko baliku kalan o bɛɛ lajɛlen o ɲagaminen don bi siniɲɛsigi a jɔyɔrɔ kan ka kɛ ɲɛmaaw la dɛ parce que n'i ye min dan o de bɛ falen Keba n b'a f'i ɲɛna sisan n ko fɛn min bɛ se tiɲɛ na k'o ye n tɛ ye maa tɛ ka fɛn min cogo an kunna an yɛrɛ de ko sisan k'an ka Malikura sira ta Malikura sira tali sira fɛ an ka denmisɛnnin minnu bɛ ka taa école la u bɛ ka mun kalan mun bɛ ka k'u kunna a bɛ ka f'u ye cogo di u bɛ ka mun faamuya u bɛ k'u la passer ten fururu est-ce que u bɛ ka faamuyali kɛ Keba ye k'a ta k'a jateminɛ minnu bɛ ɲɔgɔn dan min bɛ kɛ yɛrɛ san yɛrɛ ban waati o waati ɲuman minnu bɛ bɔ a la a bɛɛ lajɛlen ye privéw ka écoledenw de ye public ka écoleden kɔtɔ ka danni kɛ ka kɛ premier national ye an fama n'o ma dɛ depuis ye gouvernement kan ka jateminɛ kɛ a ka sɔrɔ bɔta n'a ka sɔrɔ kɛcogo la ani mun bɛ ka kɛ denmisɛnninw na siniɲɛsigi yɛrɛ ye mun ye Keba i bɛ taa école la bi n'i kumana bamanankan na denmisɛnninw b'i faamuya nka Ala ka n'i ci dɛ n'i ka lettre d'u ma k'u k'a sɛbɛn a ŋini kana b'i fa o donc ɲɛmaaw an ka duw dilan an minnu ye dutigiw ye an k'an jɔ an dutigi jɔyɔrɔw la kalan min bɛ ka kɛ denmisɛnninw kunna bi faamuyali ka kɛ a ko la a kalan bɛ ka se ka kɛ a bɛ ka mun ɲɛ an ye an balalen don walikan minnu na a bɛ ka taa n'an ye min a bɛ ka mun ɲɛ an ye sugu bɛ min b'an fɛ yan kalanko la a bɛ ka mun de ɲɛ an ye école karamɔgɔ sugu jumɛn b'an bolo bi u bɛ mun kalan u bɛ ka mun kɛ denmisɛnninw kunna denmisɛnninw yɛrɛ bɛ taa école la u bɛ ka mun faamu mun de bɛ yen Keba sɔgɔmada in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ ani kɛ cadeau ye k'a di dutigiw ma u bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min
jamana fana afana ka kofle kalango ina te u kana ke école tara anya wuli ka jɔ ka anya cɛsiri pour que école ka ta keba ayi aw cɛsiri ay wuli ka jɔ ka école ka se ka ta aw jija kalan ɲuman ka kɛ aw jija kalan mɔgɔ ɲuman ka kɛ aw jija école so ka kɛ yɔrɔ sanumanw ye keba wallahi don la amina nan da do école so la amina amaka lisi taw école so munun be ni ɲɛgɛn b'a kɔnɔ ni gouvernement ta do ani ɲɛgɛn tɛ munun kɔnɔ école so munun be ni yɛrɛ bɛ tɛmɛ la i t'a ko école so do école so munun be ni maître yɛrɛ bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɛgɛn na yɔrɔ wɛrɛ de école so munun be ni denmisɛnninw yɛrɛ bɛ ɲini ka na bɔ a kɔnɔ école so munun be ni karata bugu kɔnɔ sigili ka fisa n'u ye keba nin bɛɛ lajɛlen de kan ka jateminɛ wa kalan suguya min bɛ ka kɛ bi an ka siniɲɛsigi tɛ se ka kɛ ni nin kalan in ye sabula an ka denmisɛnw tɛ tubabukan mɛn u tɛ tubabukan faamu a ka k'u kunna kan na n'i ye fila de ye i ka fila kan ka kalan ka k'i kunna i k'i ka faamuya k'i ka diɲɛlatigɛ ɲɛnabɔ n'i ye kɔrɔbɔrɔ de ye i ka kɔrɔbɔrɔ kalan ka k'i kunna n'i ye burudamɛ de ye i k'i ka kalan kɛ burudamɛkan na diɲɛ bɛ taa cogo min keba fɛn fosi tɛ yen bi min tɛ kanw na bi a tɛ yen a bɛɛ lajɛlen ka kan bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ clavier b'u la fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ u la an kana to su ka kɔ an na diɲɛ ka taa k'an to parce que an bɛ ka mun kɛ denmisɛnninw tɛ ka kalanko ye keba école publique kɔni kalan tɛ yen la passerie de bɛ yen kimɛli mun bɛ kɛ a kimɛliw la u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ ka taa sira min fɛ donc anw minnu ye denbaw ye anw minnu ye kalanden somɔgɔw ye anw minnu ka siniɲɛsigi jɔrɔ b'an na an ka fɛn ɲini min bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la wali kan a tɛ maa si t'a ɲɛ i y'a mɛn chinois wo n'u taara yɔrɔ u b'u ka chinois kan de fɔ américains b'u ka anglais kan de fɔ français b'u ka français kan de fɔ an de bɛ taa wali kanw fɔ yɔrɔw la an de b'an disi gosi ni fɛnw ye fɛn fɛn mana na anw de b'a ta k'a fara ɲɔgɔn kan yan an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'a a ye a tɛ se ka taa ɲɛ ni maa min bɛ ka sinsin a kan ka fɛnw kan an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛn a tɛ siniɲɛsigi kɛ an ye sabu bi an y'a jateminɛ k'a fɔ fɔlɔ kalan min tun bɛ kɛ denmisɛnnin fitinin kunna a ka se ka labɛn ka kɛ ka taa ɲɛ n'i taara sanfɛlaw lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dusukasi dan don an ka tɛmɛ n'a ye. Sibiri nin kalo ye tile 16 jɛkulu marafatigi lakodɔn mali dɔ n'o ye bamanciya k'ale kɛbaaw ye olu kɔni taara ɲɔnɔ kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma sa ko ND5 o kɔnɔna na kɛba u ye tabila maloforow de la yen ɲɔnɔ ale kɔnɔna na ka tila tuguni k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye u bɛ kangaridaw ye n'u y'u ye yɔrɔ ninnu na kɛba u to u ni nin to tuguni dɛ nin bamanciwale ni ka wale kɛba ninnu u filɛ ka tiɲɛni min don nin ye kɛba a barika ka bon kosɛbɛ sɛnɛkɛla ninnu yɛrɛ caman u tun y'a fɔ k'u ye welewelemada kɛ lakana bɛ se ka na cogo min basigi bɛ se ka na cogo min u yɛrɛ bɛ se cogo min na ka u ka balo tigɛ joona yanni ninnu ka na sabula u y'a ye k'a fɔ waati jan u bɛ munumunu salo la ka na zole da ND5 maaw u ko bi u dusuma kasalen don u ka baara bɛɛ lajɛlen taara ji woyo fɛ sabula mɔgɔ ninnu bɛna u bɛ taji de k'a la kɛba n'u ye taji kɛ alimɛti den kelen u bɛ foro kuturu taariw u ye olu de jeni bi maa minnu kɔni ye waleya in kɛ sa u ko u kɔni u tɛlen ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jeni u taara n'u yɛrɛ ye n'ala sɔnna ma wulada in na min ye ND5 maaw ye u ka kibaruyaw bɛ yan an na tila ka o da maaw olu tulo kan jɛkulu min bɛ yen n'o kun sigilen don kɛba yaasa ka se ka sanjiko gɛlɛya kɔlɔlɔ a ɲɛfɔli baaraw kɛ k'olu ka baara banna pewu han minnu b'a fɔ ko san an k'an labɛn san kama sanji bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan n'o ye seko zɛki ye kɛba ko wulikajɔ min tun b'u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin sanji kɔlɔlɔ ma o jɛkulu ale ka baara banna pewu lajɛ laban u y'o ani u ka lajɛ 14nan u y'o kɛ kibaruya minnu tun b'u bolo u y'olu di bilasirali minnu tun kan ka kɛ minisiriso minnu tun ka mɔgɔw b'a kɔnɔna na sa n'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka baara in kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni bɛ to sen na min ye seko zɛki yɛrɛ ale kɔni biro bɛ yen ale bɛ a ka jateminɛw n'a ka baaraw kɛ yaasa jamana ale bɛ se cogo min na ka kisi u y'a yira sa k'a fɔ ko u ka ɲɛmaaw u tun ye danaya min d'u kan ka baara min kɛ nin waati in na o de tun sera ka kɛ nin ye
samiya kɔni a kun foritɔ don min ye jibaw nali bɛna na dɔgɔya nka ɲinan fonɛnɛ keba météo ka a bɛna na to ka laseli kɛ o kan maaw k'u hakili to o la min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ye n'o kun sigira sanjiko kasara n'a kɔlɔlɔw la jateminɛ kama olu ka baara banna alamisa tɛmɛnen Bamako mairie délégation spéciale ɲɛma ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye station d'essence minnu b'an ka jamana kɔnɔ ale ni butigi dɔw ko olu kɔni bɛ dulɔ de feere maaw ma min ye denmisɛnninw ye k'u caman bɛ taa dulɔ de feere min ye délégation spéciale ɲɛmaa ye k'a b'a da station tigiw tulo kan butiginitigiw k'a da o tulo kan ko kangarida kan do keba u ka waleya dabila sabula u ka sariya tɛ a ye min ye yɔrɔ ninnu ye sa n'o ye feerelikɛ yɔrɔ ninnu ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ɲɔgɔn ɲɛlen don kosɛbɛ Bamako bi délégation spéciale ɲɛmaa ale ko o min bɛ kɛ station kɔnɔnaw la n'u b'a feere furankɛninw ma k'o baara ko k'o jɔ pewu n'o tɛ ko sariya ko o bɛ yen minnu fana kɛlen don ka Bamako plakiw pano k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'o k'u ka fura feere yɔrɔ ye min ye cɛya fura ye k'a fɔ sa ka a feere ma a b'a fɔ min ma ko cɛya fura ka numéro kɛ plakiw kan k'a nɔrɔ yɔrɔw la k'a ɲininen olu tigiw fana fɛ k'olu fana k'o baara jɔ ko n'o tɛ ko sariya tigilamaw ko olu na wuli u kama sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko o waleya in k'o ti bɛn Bamako ye an bɛna to CICB kɔnɔna na CNT ale ye yamaruya di Mali kan ka pankuruso kura min sigi sen kan n'o ye Mali Airlines SA ye keba ko a baaraw ministre min bɛ an ka jamana bolimafɛnkow kunna ale ni yɔrɔbaw ale kɔni taara CNT la sa CNT mɔgɔ y'a yira sa k'a fɔ ko conseil des ministres juillet kalo tile 31 ale kɔni kun ye sɛbɛn dɔ ta k'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ k'a yɛrɛ tɔgɔla pankurukuru sigi sen kan CNT maaw kɛlen ka ministre lamɛn ani ka u ka farangaw kɛ a la an dafɛ jamanaw taw bɛ cogo di waati na min ye pankuruko yɛrɛ ko bɛ cogo di mun ni mun bɛ se ka kɛ joona yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min ni pankuru ye an ka jamana kɔnɔna na fɔlɔ a n'an kɛrɛfɛ jamanaw o baaraw bɛna se ka kɛ cogo di gɛlɛyaba minnu bɛ se ka yala ani gɛlɛya minnu sera an ka pankuru tɔw la nin bɛɛ lajɛlen kiimɛlen kɔfɛ a ɲinina sa ko ka pankuruso kura in kɛba ko k'a sigi ko CNT maaw ko ten ko nka k'a ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o ye maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔna na yan ani an dafɛ jamanaw min ye baara in ye k'an ka daminɛ ni sefa wari miliyari 5 ye yaasa u ka se k'u cogo yɛrɛ la ka se ka baara dɔw kɛ ani ka se ka fɛn dɔw bila sen kan min b'a to baara ale bɛ se ka daminɛ taji feere yɔrɔ min b'an fɛ yan n'an b'a fɔ ma ko Total Énergie ale ka bolofara min bɛ yen sa baarakɛlaw kɔni kun y'a yira sa ko ka directeur général gɛn ka bɔ yen ko sabula ko o tɛ se baara la o tɛ se foyi la o nɔgɔnni fana fɛ keba min ye direction ba in yɛrɛ ye gouvernement yɛrɛ taara datugu tiɲɛ kelen ka papier nɔrɔ a kan k'u ti ka impôt sara baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ ko degun caman de bɛ yen ko kabini olu kɔni ka ɲɛmaa in nana min bɛ Total kunna bi Mali kɔnɔ ko degun de farala degun kan min ye baara yɛrɛ tɛ se ka kɛ fiyewu syndicat maaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kamalen kɔni san 3 in kɔnɔna na a ma se ka fɛn ɲuman kɛ min bɛ olu lafiya min ye jamana tɔw bɛ ka taa ɲɛ ale kɔni ta kɛra foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ wa kuma tɛ se ka k'a fɛ Total maaw olu kɔni kun ye baara bila kun boloda i ye baara bila ni baarakɛlaw yɛrɛ da sɔgɔra k'aw tɛ ka impôt yɛrɛ sara keba baara bila na mago ɲɛ tuguni ayiwa min ye Total maaw ye nin y'olu tɔgɔla bataki ye ministre min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Ablaye Diop ale ka baarakɛyɔrɔ la sa Nigériakaw olu ye maaw bila ka na maa minnu bɛ yen a bɛ fɔ ma sa ko groupe consultatif fédération ni Nigeria olu nana an fɛ yan balimaya ni sinjiya taama na baara ninnu bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ale kan ka na an fɛ yan u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri olu bɛɛ kan ka tun yan yaasa o baara ka kɛ sa ninnu nana ka na ɲɛbila baara kɛ ka na tile fila baara kɛ u ni Ablaye Diop ɲɛfɔliw ye tali kɛ min na sa Nigeria ni Mali yɛrɛ bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo di baaraba minnu bɛ yen n'olu bɛ sigi sen kan jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu lajɛ u ka nafaw ye mun ye n'u bɛ se ka baara kɛ n'o ye k'o fana sigi sen kan yaasa sa ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ da donna kuma minnu na o ye lakanako ye sanni feere ko olu bɛ a la Nigeria yɛrɛ jɔyɔrɔ ko bi farafinna ani Mali yɛrɛ bɛ ka se ka baara minnu kɛ min ye diɲɛ yɛrɛ taabolow ye Ablaye Diop y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na minisiri Diop a ko tiɲɛ don Mali kɔni bɔra CEDEAO la nka min ye farafinna an fanfɛ bolo ye k'a ma bɔ o la dɛ gɛlɛya minnu ma an ka nin waati in na an yɛrɛ ka an y'a jateminɛ sa k'a fɔ min ye CEDEAO ye ale tun ye degun min ta ka d'an kan o de y'a to an bɔra min ye keleya ni badenya min kɔni bɛ an ni Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ
jamana filaw na se ka baara kɛ o la yaasa bɛɛ lajɛlen k'i ka nafa sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko nizeriyakaw kɔni ɲɛsinnen don an ma nin waati na min na o ye k'a fɔ ko mali CEDEAO tutigɛbaa don olu yɛrɛ ye CEDEAO tutigɛbaa ye ka taa fara burukina ni nizɛri kan k'o tɛ se ka kɛ cogo si la o ka sama ka bɔ CEDEAO la olu k'o to kɛrɛfɛ hali n'o y'a sɔrɔ bi CEDEAO ko kuma in o ma jɔ tulo minɛ kosɛbɛ nizeriyakaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko o kɛrɛfɛ mali ni nizeriya yɛrɛ bɛ se ka jɛ ka mun kɛ baara jumɛn bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kɛnɛya ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na k'u nakun ye o ye ka na o kow ɲɛdɔn yanni u ka minisiriw ani u ka wolomasiri tabaw ɲɛmaaw kɛba olu ka cun an fɛ yan job kɔni ko k'u labɛnnen don jamana fila in u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ u ka bolodi ɲɔgɔn ma ko tura nasira fɛ sa o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka timɛ an ka jamana kɔnɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen la alimaɲikaw fɛ yen sefa wari $2,000,000 ani $80,000 u y'o di an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ma n'o ye baro kɛlɛtigi ye général de division Umar Baru Jara ale kɔni ye musaka in minɛ chef d'état major ale yɛrɛ dagayɔrɔ la min ye enveloppe in ye sa alimanw ka maliyɛn minnu bɛ Allemagne n'o ye conseil supérieur de la diaspora malienne en Allemagne olu ye maa min bila ka na sa o ye Umaru Famara Dambele ye ale yɛrɛ kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma u bɛ baara min na nin waati in na a ko ko nin kɔni ye donbolo de ye ani ŋaniya yira yaasa wolomasiri tabaw bɛ se ka dɔ fara u ka baara kan cogo min Umaru Famara Dambele ko min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛtaa min bɛ ka sɔrɔ u bɛ k'olu kɔni nisɔndiya k'olu wasa kosɛbɛ jamana kɔ kan k'o de la sa malidenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min k'a fɔ ko armée ale bɛ baara min na o de hukumu kɔnɔna na olu fana nana ka na u ka ŋaniya yira senkɔrɔma dondonni don ka ɲɛsin armée ma yaasa a ka baaraw a bɛ se k'olu sigi sen kan cogo min na min ye diaspora ye sa ko a kɔni bɛ fan o fan Allemagne dɔrɔn tɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nin ladege yaasa min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ se ka fɛnw sɔrɔ cogo min na ka baara tɔw kɛ baro kɛlɛtigi a ko k'a b'u fo ko sabula u nana ka na nin kɛ ko nin b'a yira ko faso kanu bɛ u la min ye armée ale kɔni bɛna dɔ fara a ka cɛsiri kan Mali kɔnɔna na yaasa basigi ni lafiya bɛ don cogo min général ko fana ko min ye jamanakuntigi ye o ka kuntilennaw ye min ye olu bɛ baara kɛ n'o ye Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka d'a ma cogo min maliyɛnya yɛrɛ bɛ se ka diya mɔgɔw ye cogo min o la sa conseil supérieur de la diaspora a kɔni y'a yira olu la sa k'a fɔ k'u k'u jija u k'u cɛsiri yaasa u ye baara minnu daminɛ nin n'o ye faso kanu ni baaraw ye ani nin waleya ɲɔgɔnnaw ye u ka se ka taa ɲɛ min ye délégation ye sa maa 10 de tun bɛ a la min ye Jɛnɛba Sɛki ale fana tun b'u nɔfɛ kɛnɛ in ale ka ɲi keba a bɛ fɔ min ma ko dɔgɔkun kelen numérique tɔgɔ la o kun sigilen don Burukinakaw fɛ yen o numérique tɔgɔla baara min kɛra Burukina sa dɔgɔkun kelen kɔnɔna na baara kun cɛli yɔrɔ la sa an ka ministre Alhamdu Ag Ilien ale yɛrɛ tun bɛ yen keba baara bɛ kun cɛ tuma min i b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ laɲiniw de kɛ laɲini na belebele kɛra min ye o ye k'a yira sa ko Mali Burukina Niger olu ye bɛnkan de signé bɛnkan min b'a to u ka jamanadenw n'u olu kɔni taara jamana ninnu kɔnɔna na u ka se ka téléphone ci u ka se ka SMS ci u ka se ka internet kɛ min ye k'a sɔrɔ musaka wɛrɛ ma fara u ka wari kan u ka tagaliw senfɛ jamana saba in kɔnɔna na ko bɔliya in kɛba ko a bɛ daminɛ janvier kalo nata dɛ janvier kalo nata ni ala sɔnna ma min ye ni e kɔni n'i ka pisi de taara sa kɔni 11 ans chez toi o 11 ans chez toi in a ka fisa kɛba parce que kuma o tuma n'i taara Burukina f'i ka pisi falen kuma o kuma f'i ka taa pisi ta wa min bɛ min'o f'i ye pisi ta bɛna ban koyi k'a fɔ mun na sisan numéro minnu filɛ nin n'a bɛ ka t'olu don aw ka sim ninnu jamana saba in bɛna baara kɛ ni o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen na i taara yen yɔrɔ sisan n'i taara Burukina i bɛ fan o fan i bɛ se ka wari ci téléphone de fana ni fɛn tɔw bɛna fara a kan sisan janvier nata in kɔnɔna na donc nin ye kibaruya ye kibaruya min ni nin ka fisa kosɛbɛ sabula nin kɔni ni ni musaka minnu bɛ yɔrɔ min kɛ e k'u ɲininka bani ni ne bɛ kɔ kan sisan ne ye ne wele n ka numéro la ne de b'a sara ne ma nin wele ne de b'a sara donc n'o bɔra a la o ye ko ɲɛnamaba ye Sénégalikaw fɛ yen farafinna min ye ɲɔsi sumansi feerelaw ye olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la u fɛ u ka dugu la sa fɔ dugu ma sa ko Jininikaw fɛ yen foire ale tun bɛ sen n'a ye min ye foire ye sa sɛnɛkɛlaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen baaraw daminɛna novembre kalo tile 2 Jininikaw fɛ yen Welenkara ale région kɔnɔna na Kolda min ye waleya in bɛɛ lajɛlen sa e ko san 2 o san 2 tɛ wa ɲinan ta Mali
sɛnɛkɛla bagamarala bolola baarakɛla minnu bɛ ale ni bayɛlɛmakɛlaw ka taa se maa minnu bɛ n'olu bɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen y'u ka kasaw cɛ ka taa ye baara in kɛra u ka exposition kɛyɔrɔ belebeleba la min ye minɛn minnu b'an ka maliyɛnw bolo sɛnɛfɛnw na ka taa se yiridenw ma ani an ka diw an ka mɔgɔw taara n'o bɛɛ ye ani an ka nɔnɔ kɛba min ye baara in ye sa a kɔni daminɛna sa u ko nin y'a tako seginna de tako seginna ye Mali nin ko e kɔni tɛ Mali tako seginna fana y'a kɛnɛ kan sabula Senegalikaw k'u tɛ kɛnɛ in sigi fiyewu ni maliyɛnw mana bagan tulɔlenw ni bagan ɲɛnamaw bɛ maliyɛnw de bolo min ye sɛnɛfɛn ɲumanw ye olu de fana bɛna n'o ye ka taa fara diɲɛ fan tɔw taw kan ale ni olu yɛrɛ wɔlɔfɔw taw maa ma falenw olu fana tun bɛ yen baro sugu kɛra kɛnɛ in ka foire in kɛrɛfɛla la hakilina falen falen bɛ se ka kɛ cogo min na min ye sanu feerekɛlaw jagokɛlaw ka taa fara min ye sɛnɛkɛlaw kan u ni maa wɛrɛw bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na ka falen falenw kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni a kɛra min ye Mali ye ale ka délégation tun bɛ kɛnɛ kan ye Sikasokaw tun bɛ a la Segukaw tun bɛ a la min ye Bamakɔkaw bɛɛ lajɛlen taara foire in kɛnɛ kan maa min tun bɛ anw tɔgɔla Keba o ye Fili Jalo ye Fili n t'a dɔn n'a sɔrɔ a ka ja labɛnnen n'i bolo sabula kunungo ale ye baara in bɛɛ lajɛlen ci an ma min bɔra a kɔnɔna na n'an bɛ se k'a lajɛ n'a sɔrɔ a labɛnnen don ayiwa an bɛ tɛmɛ ni kibaruya to an na tila ka segin ka na Fili ma Burkinakaw fɛ yen sotigi Kuyate ala ma hinɛ n'a la ale yɛrɛ ye jabɔla belebeleba ye sotigi ale kɔni ka tɔnjɛkulu min sigira sa a fatulen kɔfɛ n'o ye akademi sotigi ye san o san ale bɛ ɲɔgɔndan kɛ ɲɔgɔndan min na sa maa minnu bɛ seko ni dɔnko sinimanko ta nasira fɛ o la ɲɛnɛmaw ka bɔ farafinna fan tan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sa u bɛ jɔnjɔn d'olu ma ɲinan min ye anw ka jabɔla ani an ka actrice ba ye n'o ye Fatumata Kulubali bɛɛ lajɛlen b'a wele ko FC ale kɔni ye jɔnjɔn fila sɔrɔ sotigi award 2024 la min ye jɔnjɔn fɔlɔ ye o ye maa min bɛ yen n'ale bɛ se sinimanbɔla ni musow bɛɛ ye ale ni jama fana jama ye vote min kɛ Keba a y'o fana sɔrɔ min ye jɔnjɔn in kɔni ye sa bɛɛ lajɛlen kɛra Burkinakaw fɛ yen Fatumata Kulubali FC a ye ja caman bɔ an fɛ yan dɛ Keba laban in ni a ka ja yɛrɛ min n'o bɔra kɔsa in na sa o ye Aliyu ni Faranjayi ka ja ye a fɔ ma ko tan in de la sa kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a b'i kali k'i kɛ fo a den lujuratɔ ko fo ka furu de o bɛ furu min ma o somɔgɔw fana ti sɔn Keba o Tibi Taba ani Magman Gabriel ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ na a b'aw ladege koyi a bɛ taa sitting kɛ Magman ka duda la ye ko fo denmuso ka d'a ma denmuso yɛrɛ sɔnnen kun don koyi nka Magman kelen pe de ko ko Petuka Keba a ye tan ɲini k'a lajɛ tan na fɛn caman de b'a kɔnɔ Aliyu ni Faranjayi hali Jime bɛ jouer a la o awɔ Jime bɛ tan na mɔgɔ caman an ka actrice caman b'a la Alima Togola ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la ka taa se Makan Geribu faama ninnu ani Nci ninnu bɛɛ lajɛlen de b'a la Keba n'an bɔra yen wɔlɔfɔw fɛ yen kalata kɔni tun bɛ yen kunu mɔgɔ 737,000 olu kun welelen don sa ko olu ka taa kalata la député o ye maa 165 ye n'ala sɔnna ma wulada fɛ a ko kɛra cogo min an na Papis Jalo sɔrɔ ka bɔ wɔlɔfɔw fɛ yen ale na ɲɛfɔli k'an ye nka an ye kibaruya min sɔrɔ o ye k'a fɔ sa ko Sɔngo ka tɔn maaw Keba k'u bɛ ten kan dɛ nka n'ala sɔnna ma ko Papis bɛ yen an na ale wele Aigle olu nana kunnasini ko ka bɔ Mozambiquekaw fɛ yen Keba u ka se sɔrɔlen kɔfɛ min ye sini ye sa n'ala sɔnna ma an ka samata sɛgɛw u bɛ jouer 26 mars la o kɔni ka fuguri bɔ dabada la ye u ni Eswatini de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ndulatan o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 waati min ye yen nin ye jɔn ye Kamoriwa ale de ye cɛlu dasi ninnu nalen Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na kunu na siniko u yɛrɛ dɔw fana tun bɛ ballontan yɔrɔ la kunu ballontan min kɛra kunu Keba n'i y'a jateminɛ sa équipe minnu kɔni y'u ka billet sɔrɔ ka taa Maroc yɛrɛ b'a la fɔlɔ i bɛna na k'ale siɲɛ 19nan ye Coupe d'Afrique a y'a kɛnɛ kan Burkina ale tun bɛ groupe L la ale b'a la nin bɛ k'ale siɲɛ 13nan ye Algérie tun bɛ groupe F la nin bɛna na k'ale siɲɛ 20nan ye min ye Cameroun ale tun bɛ groupe J la nin bɛna na k'ale siɲɛ 20nan ye Sénégal ale tun bɛ groupe L la nin bɛ k'ale ka taako 17nan ye Égypte ale tun bɛ groupe C la nin bɛ k'ale siɲɛ 26nan ye ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan
RD Congo ale tun bɛ groupe G la nin bɛna k'ale siɲɛ 20nan ye ka taa kɛnɛ kan. Angola tun bɛ groupe F la nin bɛ k'ale siɲɛ 9nan ye ka taa kɛnɛ kan. Nigeria tun bɛ groupe D la nin bɛ k'ale siɲɛ 19nan ye ka taa kɛnɛ kan. Guinée équatoriale tun bɛ groupe E la nin bɛ k'ale siɲɛ 4nan ye. Côte d'Ivoire tun bɛ groupe G la nin bɛ k'ale siɲɛ 25nan ye. Tunisie ale tun bɛ groupe A la nin bɛ k'ale siɲɛ 21nan ye. Gabon ale tun bɛ groupe B la nin bɛ k'ale siɲɛ 8nan ye. Afrique du Sud ale tun bɛ groupe K la nin bɛ k'ale siɲɛ 11nan ye. Min ye Uganda ye ale tun bɛ groupe K fana na nin bɛ k'ale siɲɛ 7nan ye. Comore ale tun bɛ groupe A la nin bɛ k'ale siɲɛ 2nan ye. Mali ale tun bɛ groupe I la nin bɛna k'ale siɲɛ 13nan ye nka siɲɛ 10 ka tugu ɲɔgɔn kɔ Mali ale y'o kɛ ka taa Coupe d'Afrique la. Min ye Zambie ye ale tun bɛ groupe G la nin bɛ k'ale siɲɛ 18nan ye. Zimbabwe ale tun bɛ groupe J la nin bɛ k'ale siɲɛ 5nan ye. Keba ni équipe ninnu bɛɛ lajɛlen m'u ka bio sɔrɔ sisan a tɔ tora équipe 5 ye sabula équipe 24 o de kan ka taa Coupe d'Afrique in ta. Yɔrɔ kɔni belebele bɛɛ kɔni y'a ka bio sɔrɔ ka ban. Ngana fɛn fɛn b'a la a bɛɛ tɛmɛna nka i ma anw ka maaw tɔgɔ mɛn dɛ. Ghana an buruna de ya ou bien an bɛ se ka qualifier bon n'a ka gɛlɛn kɔrɔ an tɛ qualifier. Mal quoi fo du ma ta Coupe d'Afrique la man ni dɛ. Olu fana coupe in bolo siɲɛ 4 u y'a ta siɲɛ 4. Ayiwa Mali kɔnɔ yan saison bɛ daminɛ ni coupe min ye Keba o tɔgɔ ye ko Super Coupe. Super Coupe joliba ale ni anw jɛmanakaw tun bɛ ɲɔgɔn na u ye se sɔrɔ an ka Keba u y'an bugɔ 2 ani fu saison daminɛ na an ma labɛn fɔlɔ an bɛ k'an labɛn. Min ye joliba ye hɛrɛma kɔnɔkaw olu kɔni ye 2 ani fu kɛ Stade Malien na Super Coupe min tɔgɔ dalen don Bɛnu Marisi la. Ballontan tun bɛ ka kɛ an ka cɛkɔrɔba ale tɔgɔla ndolati kɛnɛ na sa n'o ye Mamadu Konate ye. Joliba nin ye ale kɔni ka saison daminɛ cogo ɲuman ye. Stade Malien min ye a fadenba ye o ɲɛkɔrɔ a yira sa k'a fɔ sa ko min ye coupe bannen ballontan bannen Keba chèque n'o ye CFA wari miliyɔn 5 ye o dira Joliba ma. Min ye Stade Malien ye chèque miliyɔn 3 o dira Stade Malien ma. Min ye fédération fana ye a ko nin kɔfɛ sa ko ni Ala sɔnna a ma a ka championnat professionnel min ye san 2024 san 2025 ko kɔni tani o bɛ daminɛ ni Ala sɔnna a ma samedi nata nin kalo in tile 23 championnat ale première journée o bɛ kɛ o la Ligue 1 Orange samedi ni Ala sɔnna a ma. Keba an bɛ an ka kuma kuncɛ ni min ye o ye k'a fɔ sa général Siaka Sangare n'ale tun ye délégué général aux élections kɔrɔ ye a bɛ fatu tuma min a tun bɛ EJ la Ala y'a ka kalifa minɛ a la bana kuntara sunu senfɛ a yɛrɛ ka so sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ yen bi ni Ala sɔnna a ma jeudi na janaja n'o o ye sɔrɔdasiw ka taabolo ye sabula ale fana ye grand kura ye n'o banna tuma min a yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ ko ni Ala y'a ka kalifa minɛ a la k'u ka taa n'a ye a ka foro kɔnɔ samayakaw fɛ yen an bɛ dugawu don kɛ sa Siaka Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Élection ko kɔnɔna diɲɛ kɔnɔ farafinna kɔnɔ a tun bɛ belebelew fɛ minnu bɛ élection ko ɲɛdɔn kosɛbɛ fichier électoral ka taa se fɛn fɛn ma ale de kɔni tun b'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ DG kɔnɔna na n'a ye min kɔni kun fɔ fichier ko la a ka ca Ala fɛ a tun bɛ kɛ o ye an b'a fɔ sa n ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya. Gawokaw fɛ yen min ye alimami belebele diinɛ bɔtɔba belebele Ala ye siran jɔn belebele n'o ye Umar Al-Mahdi ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Alpha Umar Ala ye ale fana ka kalifa minɛ a la Keba cɛkɔrɔba in a fatura Gawo dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la n'Ala sɔnna a ma a ka janajaw fana kan ka kɛ bi an bɛ dugawu don kɛ a fana ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmi Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Nin ye kibaruya filaw ye minnu bɛ dan sigi kunnafoniw la bi sɔgɔmada in na Jani ale sanfɛ an b'an ka radio partenaires bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔna na fan 14 k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ dugutigi kɔ n'o ye Seydou Sangare coordinateur ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an ka karamɔgɔw n'o ye Maraka Samake an b'a fo Seydou Kurube Jara ka foli ta ka ɲɛsin ale ma
colonel Cyril Lamine Traoré bamana ale be ezo kɔnɔna segu kaw fɛ k'a fo boyina babi an tɛ ɲinɛ a kɔ Minaga kaw fɛ monsieur le ministre Thierno Oumar As Diallo sɔgɔma o sɔgɔma a b'an lamɛn an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Ibrahima Tugara bin Batima nin waati in na ale bɛ yan hali n'o y'a sɔrɔ a sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma Gawusu Traoré ale bɛ Faransi an b'a fana fo Sori Sako Canada kaw fɛ yen Isa Konate États-Unis an b'a fana fo ka Lucas Dakono fo Houston kaw fɛ yen Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la ale kɔni su ani tile fɛn o fɛn bɛ kɛ Jani ka kɛba hali n'i ye min publier ale b'a bɛɛ lajɛlen ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn colonel Assa Badialo madame le ministre k'an b'a fo Siriman Bacili monsieur le maire k'an ka foli bɛ s'a ma ka Bayi Jakite fo Ablaye Ɲagate ale fana bɛ Faransi Madina Jara ale bɛ Atlanta nin waati in na an b'a fana fo a balimakɛ n'o ye Sidi Babi ye o bɛ douane kɔnɔna ka foli ta ka ɲɛsin o ma Ibrahima Sako ale bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Papis Diallo ale fana bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Amadou Gassama domaine kɔnɔna k'ale fo min ye Jankuba ye Bako a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen suguba kɔnɔna k'u fo Raphaël Munkoro Abdramane Jakite olu bɛ bureau des enquêtes la douane cour la yan u ka ɲɛma n'o ye Amadou Sanogo ye bureau des enquêtes ɲɛma an b'a fana fo ka douane ɲɛma b'a fo n'o o ye inspecteur général de douane Amadou Konate k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Modibo Daɲɔ ye INPS la directeur des ressources humaines k'a fana fo Tata Fofana an b'ale fana fo ka Mohamed Traoré fo Tata Fofana ale ye commune 6 INPS chef d'agence an b'a fo Mohamed Traoré k'a fana fo